Juma marsikalo kile muga ani wolofila kita préfet Abraham Kasoke en développement social kita olu y'u kunda mambirika John ka welela projet Re-Espoir ni a baraka nandre ka dɛmɛ ye fɛn min ye maa min bɔr'u sigiyɔrɔ ka sɔrɔ a ma diya u ye n'u filɛ nin ye mambirikaw fɛ yen du 173 olu ye baraka da a baraka nandre ye o ye bɔgɔso binɛ bɔgɔdɛgɛ kɔnɔ du 173 olu de sugantira déplacé u la ni ka malo ani tulu k'o di olu ma dɛmɛ yɛrɛ ogumu kɔnɔna la projet Re-Espoir a baraka ɲɛma kita ya o ye dɔgɔtɔrɔ Bulo Konate ye an ko a de ma ko kita Bulo mun de kita Bulo dɔ ni waleya bɛ se ka bara olu la n'o tɛ dugulenw olu b'a fɔ ko a ye dɔ wɛrɛ kɛ ko tuguni nin y'a ta ala ye waati min na an sera mambirikaw y'an kunbɛn ni bonya ni karama ye déplacé mun bɛ u y'an kunbɛn ni nisɔndiya ye o yɛrɛ de y'a to kuma ma caya sabula n y'a mɛn bamanankan mɛnnaw da kɔnɔ ko nisɔndiyabagatɔ n'i ko k'a ka tasuma faga n'a daji ma faga nundi b'a fa kuma tɛ caya koyi an ye min sɔrɔ ye a filɛ nin ye kita fɛnɛ ka tun b'u nɔfɛ a barika nandre a y'a barika maamiri déplacé u ye bon hali nali diyara n ye mɔgɔ min bɛ dɛmɛ ni baara fasɔnɛ la o tɛ se ka goya ye dɛ ko n bɛ jama fo ka kumada nala délégation fo k'ali nali diyara dugutigi ye k'ali k'i bisimila fo bi bɔ sini aw bɛ yan sɔgɔmada la mambiri hɛrɛ kɛnɛ de don hali ni mɔgɔ min bɔra ka so ka misigara jarati fɛn ta ka di ko karisa hɔni na i k'i yɛrɛ ma dɛmɛ a la hakili la o tigi ni foli ka kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ni a sera ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn fɛn ma an kan k'a fɔ ko a bɛnna an ma a diyara an ye an nimisi salen don kan tɛ y'a fɔ a kuma kɔnɔ sisan projet Re-Espoir ye fɛn kura de ye anw bara yan nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka sanfɛ yan dɛmɛjɛkulu minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye a barika mɔgɔw ye a barika nandre ko nin ye projet kunfɔlɔ de ye ko dɔwɛrɛ bɛ se k'a ye dɔwɛrɛ bɛ kɔfɛ o y'anw nimisi wasa o y'an fa parce que a bɔra da min na an ma tigɛ da in na an b'a dɔn fɛn wɛrɛ bɛ na min tɛ nin ye ka sɔrɔ a dɔw ma se an b'a fɔ k'u bisimila ko o diyara an ye o y'an bɔ o y'an fa min bɛna di an ma sɔgɔmada in na a kilo kelenna ma an b'a minɛ ni wasa ye surtout fo ka se ni ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn kunna ni du sera fo du 100 ni kɔ ma fo ka se 75 fo 3 ɲɔgɔn ma hali n'a sɔrɔ bɛɛ ye mude kelen kelen de ye ou tulu verre ɲɛ kelen kelen don walima sukaro verre ɲɛ kelen kelen don adamaden a ko an ka dugu bɛɛ fa k'a ka commune bɛɛ fa ko karisa ni minɛ k'a di muso ma k'a di a den ma i ye mɔgɔ 3 sɔn o. Ne tɔgɔ Dr Abdoulaye Konate n bɛ tɔn min tɔgɔ la yan bi o ye association Abarika Nandri association Abarika Nandri ye tɔn ye an bɛ baara caman kɛ mais kuma lasurunya bolo ma ani fondation dɔ ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ n'o bɛ wele ko fondation Valdezi an ye laɲini kɛ ka dɛmɛ lase an balimaw ma minnu y'u sigiyɔrɔ bila donc o kɔnɔna na an sera yan bi ni nin dɛmɛ ye c'est à dire ka se mɔgɔ minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka se mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 73 ma an b'a dɔn a ka ca n'o ye mais ko daminɛ de don n'a fɔ maire da sera an ma cogo min na nin kɔfɛ baara wɛrɛw bɛ yen an bɛna lajɛ minnu y'u sigiyɔrɔ bila muso kunda k'u fara ɲɔgɔn kan ka kalan kɛ u kunna o kɔfɛ k'a lajɛ u bɛ se ka baara min kɛ min bɛ se ka sɔrɔ lase u ma donc projet Re-Espoir a bɛ baara kɛ n'o hakilina de ye donc o de y'an sekun ye yan bi projet in bɛ kita région na mambiri de garisigɛra la sinon mɔgɔ minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu dan tɛ mambiri dɔrɔn tɛ mais ala ye mambiri de garisigɛ la o kɔfɛ fɛnɛ Segu mara la Sebugu projet in bɛ yen nɔ donc projet in ka laɲini ye min ye o ye ka mɔgɔ 2000 ani mɔgɔ 35 ka dɛmɛ lase u ma mais a fanba o bɛ Segu de projet in yɛrɛ a musaka bɛɛ lajɛlen a bɛ t'i jɔ fo 30 ani dɔɔnin na donc ka ɲɛfɔli k'aw ye ko nin ye ko daminɛ de ye bolodi ɲɔgɔnma de don donc baara tɔ bɛ kɔfɛ donc o tɛ se ka bɔ kuma la cogo si la ne m'an tagama ɲɔgɔn fo n'o ye développement social mɔgɔw ye parce que nin bɛɛ kɛra n'olu ka bilasiraliw ye k'an ka commandant lakaw fo
k'an jɛɲɔgɔnw yɛrɛ fo minnu bɔra Bamako ani minnu bɛ Kita yan nɔ. Mambiri dugutigi an bɛ foli di cɛ ni muso Mambirikaw fɛn fɛn nana ka a nin don ni baara in na. An bɛ association Abarika Nandiri an b'ale fo kosɛbɛ. An bɛ a ka dɛmɛ jɛkulu fana fo min kɛra sababu ye fondation min ye sababu kɛ ka nafolo d'u ma ka nin baara in kɛ. An ka foli bɛ se olu ma. An ka foli bɛ se développement social cɛ ma min ye Kante ye. Fɛn fɛn bɛ kɛnɛ in kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ fɛ ka Mambiri dugutigi fo parce que ale min sɔnna ka dunanw bisimila a ka dugu la. Minnu bɔra Karita ka sababu kɛ gɛlɛya ye ka na sigi Mambiri. E ma ban u la. N'i ye san 6-7 ɲɔgɔn ye o bɛ Mambiri dugu kɔnɔ yan. I ye jatigiya wali min kɛ nin ye Mambiri dugutigi. An ka foli kɛrɛnkɛrɛn bɛ e yɔrɔ. An ka foli bɛ maire fana ye parce que ale fana sɔnna déplacer minnu bɔra Karita ka na sigi Mambiri a ka commune kɔnɔ. Depuis u nana ale fana ma bolo bila a kɔ. Kuma o kuma a bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ k'a lase a ka dunanw ma. A y'a kɛ. An b'a fɔ Mali la an tɛ dunan ye. I mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ Mali la ka na sigi yɔrɔ o yɔrɔ i tɛ dunan ye. Maliyɛn bɛ se k'a sigi yɔrɔ min ka di a ye. Mais bi aw sigira aw sigin bɛ Mambiri yan ka sababu kɛ gɛlɛya ye. O gɛlɛya in n b'a ɲɛfɔ aw ɲɛna o kɔnnen don an ka sariya kɔnɔ. Mɔgɔ si tɛ wolo jɔnya la, mɔgɔ si tɛ to jɔnya la, mɔgɔ si tɛ jɔn ye. An bɛɛ de ye kelen ye. Sariya an ka sariya sunba y'o de fɔ. Maliyɛn bɛɛ cɛ ni muso n'i wolola i ka droit an bɛɛ de ye kelen ye. Tubabukan na on dit tous les Maliens naissent libres et égaux en droit. Et aucune discrimination fondée sur la race, sur l'ethnie, sur la religion ou sur une pensée philosophique est autorisée ou est prohibée. C'est-à-dire an bɛɛ de ye kelen ye. K'a fɔ k'i ye fula ye ko ne y'i kɛlɛ. K'a fɔ k'i ye mamadinɛ ye ko ne y'i kɛlɛ. K'a fɔ k'e ye chrétien ye ne y'i kɛlɛ. Ko Maliyɛn la n'i y'o kɛ dɔrɔn i ye sariya sɔsɔ. Association Abarika Landiri ye min kɛ nin ye vraiment an bɛ u fo dante foli min na. Kuma laban na an bɛ vraiment association Abarika Landiri fo. An bɛ a ka dɛmɛkɛjugu jɛkulu fo. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo. K'a fɔ ko ni min dira nin ye, nin ye u ka siɲɛ fɔlɔ ye. U y'a fɔ sisan ko nin ye siɲɛ fɔlɔ ye. Ayiwa an jigi b'u kan k'a fɔ ko a kana kɛ siɲɛ laban ye. Ayiwa san o san an jigi b'u kan u kana dɔɔni di an ka mɔgɔ ma yan walasa u bɛ se ka dɔɔni bɔ u ka sigi musaka la. Donc an b'aw fo kosɛbɛ monsieur Konate, monsieur le maire, merci beaucoup pour votre accompagnement. Merci à toute la population qui est là pour effectivement témoigner de cette solidarité, vivre cette solidarité alors voulue par l'association Abarika Nandiri. Donc merci bien à tout le monde. Merci. Ne tɔgɔ Mamudu Sisɔkɔ. Ne ka nisɔndiya ye min ye ne b'a fɛ Ala kana nin kɔ tigɛ. Mɔgɔ min y'a di Ala k'u sara. Ala k'u sara. Dɔgɔtɔrɔ Sangare. Nisɔndiya bonyana ma yɛrɛ yɛrɛ la. Vraiment a diyara n ye a bonyana ma. An bɛ dugutigi fɔ ka monsieur le maire fɔ ka jama bɛɛ lajɛlen fɔ a diyara n ye a bonyana ma.